Aw ni yakuma an bɛna salade de fruits avocat lama de kɛ. Avocat den kelen talen filɛ nin y'an fɛ. Mangoro, orange, n'an bɛ se k'a fɔ ma nemuruba, o fana den kelen. Pomme den kelen, poire den kelen ani kiwi den kelen. Ni min taatɔ filɛ nin ye ko an fɛ, a bɛ maa 3 bɔ. An ka fruits tigɛlen ɲuman, i b'a tigɛ cogo la, tigɛ cogo min ka di ye. Ne y'a laban ni avocat ye, sabula avocat de b'a fɔ k'a bɛ fin dɔɔni. An ka nemuruba an b'o tigɛ fɔlɔ dɛ, an b'ale fara dɔɔni sin k'a kala. I t'a caya dɛ, dɔɔni dɔrɔn o b'a bɔ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'ale ji bɔ sa ka n'o k'a la, nemuruba den kelen ji, an b'o ji k'a la. O kɔfɛ an bɛ sucre vanille k'a la. Ne tɛna sukaro kɛ n ta la dɛ, sucre vanille dama dɔrɔn bɛ ne ta bɔ. O kasani fana bɛ taa kolokolo an ka nemuruba la, o b'a kɛ kabako de ye. N'a sɔrɔla e de ye mɔgɔ ye ko nanaye k'o ka di ye, i bɛ se ka nanaye dɔɔni tigɛ tigɛ k'o fili a ɲɛfɛ. Nka ne m'o k'a la dɛ, ne bɛ orange ko in de la bi. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Wa n'a sɔrɔla e de ye maa ye ko fruits wɛrɛw b'i bolo, i bɛ se k'olu bɛɛ fara kan dɛ. Baasi foyi den kelen t'a la. A ɲaaminen ɲuman ɲɔgɔn na, ne bɛna raisin dɔɔni fili fili a ɲɛfɛ. Fruits modèle wɛrɛ bɛ dɛnkɛrɛfɛlani na ne nin ma na, ne bɛna o fana k'a la. Ale bɛ ko cɛ ɲa kosɛbɛ. N bɛna yira aw la sisan. Ni mɔgɔ minnu b'ale dɔn, a y'a tɔgɔ bila commentaire la. Ne yɛrɛ bɛ diɲɛ fan fɛ yɔrɔ min na, nin sɔrɔ man di yen nɔ waati bɛɛ. An ka salade de fruits sera, an b'a bɔli dabɔ sa dɛ. N'a sɔrɔla ko papier film b'i bolo mana dɔn, i bɛ se k'a datugu n'o ye k'a bila frigo kɔnɔna na fɔlɔ. Nka ne bɛna n ta kɛ nin kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a bila frigo kɔnɔna na. I b'a to frigo kɔnɔna na minute 20 bɔɲɔgɔnko, ale sumalen fana ye kabako ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, n bɛ ka fruits nin da a sanfɛla la. Ne nin ma na, aw kana na ɲinɛ dɛ, a y'o tɔgɔ fɔ n ye commentaire la. Aw bismillah.